Kafola fariya tigilamaw de kɛn bɛ ka bagabagali kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso dugu caman ma. Dangarwalew ɲɛsinnaya kama maa caman wulilen don nin waati in na ni k'u kunda Koro Mali la. An filɛ nin ye Bargu ale ni Koro cɛ. Yan nɔ siraba min n'an b'a wele ko RN15 maa caman bɛ ka nin matarafa de walasa u bɛ se ka Koro lasɔrɔ cogo min na. Aminata Jallo filɛ nin ye Kiri. An bɛ ka taa Koro wa maa caman bɛ anw kɔfɛ u sen na ani wotorow la. Ne tɛ maa si dɔn dugu kɔnɔ nka an bɛ taa dugu kɔnɔ ka dumuni ɲini an'an ka denmisɛnw. Sen fali wotoro walima moto ni sen saba maa caman de kɛn bɛ k'o kɛ fɛɛrɛw ye walasa u bɛ se ka boli dangarwalew ɲɛ. N ye kasara sɔrɔ dugutaga sen fɛ n sen yɛrɛ karila n bɛ ni lakɔliso in kɔnɔ yan fo sisan n ma dɛmɛ sɔrɔ. Nin maa kuma dogolen jama caya kama a kɛn bɛ ka taa wolo ni degun dɔ ye Koro n'a nɔkandugu la mun yɛrɛ bɛ tali kɛ siyɔrɔko ye. Fanta Ouedraogo bɔra Bidu Burkina Faso a filɛ nin ye Koro walidu dɔw kɔnɔna na a sera ka na ni bɔrɛ 2 mun ye a sigilen b'o kan a ka saki kɔni b'a kɔfɛ a b'an ka ɲininkaliw jaabi. An sɛgɛnna kosɛbɛ yanni an bɛ se Koro. Mɔgɔ caman wɛrɛw bɛ sira fɛ ka na Koro. An ka sumanw bɛɛ tora an kɔ yen. Maa kun fɔlɔ minnu nana i n'a fɔ Sarata musolaka caman de bɛ u la minnu kɛn bɛ dutigiw ye n'u bɛ baara dɔw kɛ walasa denmisɛnninw bɛ se ka balo cogo min na. Yan ne kɔni bɛ fini ko wa n bɛ ɲɔ filɛ ni susu min yɛrɛ b'a to n bɛ se ka n ka denmisɛnninw yɛrɛ labalo cogo min na. Maa kuma dogolen fɛn fɛn bɛ bɔ Burkina Faso dangarwalew ɲɛsiranyaw kama ka na don Koro yan nɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin centre in de la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na wa musolakaw ni denmisɛnninw de ka ca u la kosɛbɛ. Cakɛda min kɔni sigilen bɛ Koro yan nɔ n'an b'a wele ko CNCR u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ maa 20 bɔɲɔgɔnko bɔ kalo 3 tɛmɛnen minnu kɔni bɔra u ka sigidaw la Burkina Faso dangarwalew ɲɛsiranya kama ka na sigi Koro yan nɔ. Samiya dun bɛ ka se gɛlɛyaw bɛna mun yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ soko ale ni siyɔrɔkow la. Tijani Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.